Mɔgɔ si tɛ YouTube sanfɛla la yan nɔ k'i b'a fɛ ka fasa k'i ma deli ka ni recette ye. I b'a sɔrɔ y'a ye kan na i tɛ kan min faamuya nka kɔni maa caman y'ale. Ne de y'ale essayer bi. N bɛna ɲɛfɔ aw ɲɛna n ye faamuyali minnu sɔrɔ a la ani fana n'a sɔrɔla a ka ɲi walima a man ɲi nɔ. Aw bisimila. Aw ni yankuma. N'an bɛ nin recette in dilan dɔrɔn an mago bɛ jɔ nemurukumuni ani Nescafe ani ji. O dɔrɔn de y'a fanba ye. A banna. Foyi wɛrɛ tɛ k'a la n'o tɛ. Kuma dɔw la maa dɔw bɛ gingembre fara kan n'o ye ɲamaku ye nka maa caman tɛ foyi wɛrɛ fara kan ni nin den fila tɛ. An bɛna nemurukumuni kilan fila ye. Ne bɛna nemurukumuni kilancɛ de kɛ n ta la nka maa dɔw bɛ nemurukumuni den kelen bɛɛ de k'a la ani fana ne tɛna n ka Nescafe caya. Ne bɛna n ka Nescafe kɛ cuillère fitinin ɲɛ kelen bɔɲango ani fana ka ji caya yɛrɛ de kosɛbɛ. Yani ne ka nin recette fasugu kɛ komi aw yɛrɛ b'a dɔn fasaliko de don ani fana adamaden ka jateminɛ kɛ n'a sɔrɔla fɛn ka ɲi ma walima a man ɲi ma. Yani ne ka nin recette fasugu kɛ ne bɛ recherche caman ba de k'a kan. Ne ka recherche kɔnɔna na fɛn min don a ka ɲi nɔ yɛrɛ de, a bɛ mɔgɔ fasa yɛrɛ yɛrɛ de. Wa ne kɛlen k'a min ne ka réaction kɛra min ye a ye ne kɔnɔ minɛ k'a kalaya. U ko k'a bɛ furu ci a bɛ farikolo fana ci. O la sa aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ yen nɔ diɲɛ na ko inconvénient dɔɔni t'a la. Ne yɛlɛla forum de discussion sanfɛla ka mɔgɔw ka commentaire kalan. Ne tilala tuguni ka docteur fana ka réaction lajɛ a ko kan dɔɔni. A b'a dɔn kɔni plus généralement nin fɛn ninnu dɔw bɛ yen nɔ a déconseillé don docteur fɛ mais o t'a yira k'a fɔ ko fɛnkolon don. Ne kɔni y'a ye docteur ko c'est vrai a bɛ mɔgɔ fasa yɛrɛ de ko mais k'a bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔɔni se bun adamaden dɔw ma sabula mɔgɔw fari a réagi cogo tɛ kelen ye. O la sa docteur dɔw b'a fɔ yɛrɛ de k'olu t'a recommander mɔgɔ ye sinon k'a fɔ k'a tɛ mɔgɔ fasa k'a t'i furu ci nkalon tɛ. A bɛ mɔgɔ fasa yɛrɛ de ni nin ma nɔ. I mana n'a da i nɛn kan k'a min i yɛrɛ b'a ye a bɛ sin ka i farikolo kalaya cogo sugu dɔ la a bɛ i kɔnɔ fana kalaya cogo sugu dɔ la. O la sa ne kɔni t'a fɔ aw ka n'a min ka o yɛrɛ fasa n'a yɛrɛ nka n'aw b'a kɛ a b'a kɛ dɔɔni dɔɔni i n'a fɔ aw kana n'a kɛ diɲɛ don o don n da b'a la k'a min. O la sa an b'a filaya kɛ an t'a min diɲɛ don o don wa an b'a dosi fana dɔgɔya i n'a fɔ ne ye n ta dosi dɔgɔya cogoya min na. Fɛn min don a min man di fana ten dɛ. Ne ye jiba yɛrɛ de k'a la walasa ka se k'a min wa ne bɛna kɛ semaine kɔnɔ siɲɛ 2 bɔɲango n tɛ n'a kɛ don o don. O la an t'a marakaya kɛ dɛ an b'a filaya kɛ dɔɔni dɔɔni k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.